ere kan na joba man ne sha wallahi ngolo foi to la yare foi to la sa samal sa no wallahi o manin nale amani da akan ne ge men ne te ni si an fi man si beta muto la no nyina gora awo ni tara ni bara soro ibena ni ma bara soro fana ibena ya iga sode awo ni tara ana mali o la yare OK, y a pas de problème, nya fam awo mais là o do ni trem su yi fe ga Fatim ke aha ak meno ambo Fatim ga ko inte ko kala la ma yere aha o yum kuy an ne tere de be nyongo fe mais abi ka sai ka isai ka ma fe ko ala ko ni kamalen nyuman ban ni jonga kamalen ni ha abe du kono popo pour drone la Erbe masro frigola ya tabe frigoro ne dalen no sono ne mena ne tun segen abe frigola ne rabora ta dum damasa ne wo ifa mana cheki barama John Khalifa ke eche maga me ku du no ga be an fe yoro do la ne boro me e ma depa bura e ma enya madaga ne nya madaga me ne won maga me mo go do ga be krefla no ro do la fe Khalifa sawa sawa semo bajuti bajuti awa anba awa chagra fuma ire na gara fuma ibe dugi ngona me wallahi ha jina tigati ku ngala jayne ha Khalifa be ibada ala kan kwa komi dingani imara ga tugo disukulo ta kwa ya fama dono chembe bangi kwa ya fama wallahi suno no isegana de isegana ire de ya fam anti cheo aka so sanfela fe odo dumi ba kan so ni sanfela che neni dendo be luade la nyon kan ko la dini jemando da min luade la nyon kan dumi ngona masigale do vraiment ko ni ye ko ya numéro mi ka dama kaka courant yoro do chene do ka ta gila ye quoi ya be dun ngona ngon aw nena ma nyowe fulon sai bodo agil nam benela yugulu gun yere mi ni manana mo sula ne fa ngam malasigi du papier min babulu aka du papier dama anga yela ba kan tola suno Khalifa mo mi je ndo Khalifa kalan no de Khalifa kungolo mai kalan no na papier nasro an fana tabege du na en du sigi ba me antate ni manana anga malasi anga papier mlala ka papier lama antola ka papier to anyere boloro anga bomba ga boloro suno ni mo te dugono ya ma te sigla andu benante sigla Khalifa karale no kana du dugono ka maga so la fi papier na papier ni dro abata kata na bo du benante ko lin dugola ciga ni ma kuno ko na nyo ko fi ko otebula maga qur'an ke bana wala ka qur'an ban be ba numéro dia be numéro dama ko téléphone bi wala téléphone bi
ye wele dɔrɔn ka taa kuran dilan voilà an b'a kɛ ten voilà merci nin diyara n ye dɛ i bɛ hakili to a la ni mɔgɔ min ko ka mɔgɔ bɛ kuran dilan na dɔrɔn o ye n ka baara de ye ni ala sɔnna i bɛ hakili to a la ni marché sɔrɔ dɔrɔn ma di kɔrɔ foyi t'a la wa i yɛrɛ bɛ numéro garder o tɛ o an b'a kɛ ten n'o dun kɛra dɔrɔn o y'an futilen dugu la est-ce que i y'a faamuya o de hakilina de tun bɛ ne bolo ko f'i ɲɛna o hakilina ɲuman ba de maa bɛna bi dɔrɔn an b'a fɔ a ɲɛna a ka du papier d'an ma an yɛrɛ b'a mara ka tila ka yɛlɛma an tɔgɔ la fana quoi ok sinon kalifa cɛ min a kɛra b'a la ka na ni mɔgɔ tɛ yan ka na don du kɔnɔ ka papier ta dɛ wallahi n bɛ ka siran wɔrɔ de ye n y'a faamu voilà bɔlen kɔfɛ n bɛ musoko dɔ la tile fila nin na wa du nin kɔnɔ yan ne dun ba de nɔgɔ ni e dɔrɔn de ye awɔ est-ce que i y'a faamuya donc a ko ma sigi kala kelen kan n'a ko sigira kala kelen kan n b'i wele k'o ɲɛf'i ɲɛna fɛnɛ est-ce que i y'a faamuya pour que i ma bɛ état min na donc a bɛ ma dɛmɛ a bɛ ma bolo bɔ baara caman na est-ce que i y'a faamuya a ma sigi kala kelen kan dɛ mais n'a sigira kala kelen kan n b'i lasigi k'o f'i ɲɛna n ka lasago i bonya nan tankulo in tata filɛ bani e tɛ foyi ye walayi mɔgɔ bɛ sigi bila ne terikɛ contrôle la ko e ko bɛ diya ne ye e ko tɛ diya ne ye o hali n'i ma baara sɔrɔ i si kɔnɔ n tɛ da ka baara ɲini k'a d'e ma o n b'i bila kaburu dɔ kɔnɔ wa déjà wo e tɛ foyi ye papa ka e tɛ ka fɛn ye walayi e faden bɛɛ bɛ taa k'i da e tɛ foyi wallahi o bɛ ɲɛ yɛrɛ de sinon han cɛ dugu kɔnɔ kuma caman bɛ dugu kɔnɔ ne bɛ ka mɛn mɔgɔw da ko n'a fɔra k'an balikuba bɛ dugu kɔnɔ hali bi muso t'an bolo an ba bɛ tobili kɛ ka d'an ma tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn quoi n'o sera ka ɲɛnabɔ a bɛ diya ne yɛrɛ ye dɛ wallahi n ka ko latigɛla don o don n b'i wele k'o f'i ɲɛna inshallah o de tun ye welekun ye i bɛ se ka t'i ka baarayɔrɔ la taga la nin diyara n teriw n bɛna dugu kɔnɔ fɔlɔ ok ka segin n'i ma ni yɛrɛ tatɔ ye e fɛ o ne yɛrɛ kun bɛ ka na e fɛ yen o ka di yan awɔ ka di n bɛ ka na baro la i ɲɛnafin ne kun bɛ na awɔ na ka taa no se jojoli e koye a fɔra ɲɛna koyi mais ko yɛrɛ de ka ca sisan ah bon ne ko kibaruya jumɛn bɛ san kibaruya min bɛ e b'o kalama ne tɛmɛna cɛnin dɔ la kare kɔnɔ yen nɔ ne tɛmɛna k'a sɔrɔ a sigilen bɛ yen ne seginna k'a sɔrɔ a sigilen bɛ yen ne kɔni y'a ladon n ka yɔrɔ la ko a tɔgɔ ko kalifa wa ko kalifa kalifa o ye cɛ jumɛn ne ma se k'o dɔn a bɛ cogo di a kɔni ka jan gosi b'a la a ka kuma fana bonmosi b'a la awɔ bonmosi b'a la kori kare in kɔfɛ du dɔ bɛ yen dumuyalakaw ka du kamalen dɔ bɛ yen a tɔgɔ ko kalifa awɔ a tɔgɔ ko kalifa mais a n'a a bancinin de bilala ɲɔgɔn na a gɛnna ka bɔ du kɔnɔ quoi a bɛ kuma a bɛ wagatinin bɔ awɔ a kɔni bɛ ne fɛ yan nɔ a bɛ fɛ yan awɔ a bɛ dumuni kɛ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ n yɛrɛ bɛ ɲini ka ɲɛ bɔ a fɛ o ndawule e ta o fana teliyara dɛ foba tɛ n'i yɛrɛ ko k'i ɲɛ bɔra a fɛ cɛ tɛ sɔrɔ la cogoya min na o ye cɛ minɛ n'i ye cɛ kelen min sɔrɔ i bɛ banba o kan dɛ o fana o ye cɛ o don dɛ ne kɔni bɛ min f'i ye i k'a minɛ ka ɲɛ i k'i banba kan kosɛbɛ sisan cɛ ninnu da ka gɛlɛn dɛ kamalennin yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnɛmanba de ye awɔ ne b'a dɔn aya n y'a mɛn n bɛ sɛbɛkɔrɔ minɛ ka ɲɛ aya ne bɛna sira ɲini a sera awɔ ayiwa aya an balimaw assalamu alaikum fo y'a fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalaba la a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun
bɛɛ lajɛlen mɛn dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ selenge dugukolo sanfɛ mali kɔnɔ mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u to sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔw ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka nimoro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanaganko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛna jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh